Ni ye an ka podcast sendanyako 63 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi alamisa don marisi kalo tile 27 san 2025 an ka verset kalanda bɛ bɔ Korintikaw kitabu la. Korintikaw fɔlɔ ta sura 10 a verset 13. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko kɔrɔbɔli si ma aw sɔrɔ min ma deli ka mɔgɔ sɔrɔ. Ala ye kantigi ye, a tɛna sɔn aw kɔrɔbɔli ka tɛmɛ aw barika danyɔrɔ kan. Nga kɔrɔbɔli mana se, a na bɔyɔrɔ jira walisa aw ka se ka o kɔrɔbɔli muɲu. Kɔrɔbɔliw sen bɛ anw ni Kirisa ka ɲɛnamaya tagama la. O la, nin verset bɛ an hakili jigi tiɲɛ dɔ la o min bɛ anw barika kuraya. Ala ye kantigi ye, a bɛ an dɛsɛyɔrɔw fana dɔn. O la, Ala t'a to cogoya si la kɔrɔbɔli ka se an ma min bɛ tɛmɛ an barika danyɔrɔ kan. Ka fara o kan, a bɛ cogoya di an ma tuma bɛɛ, wala a bɛ bɔda di an ma tuma bɛɛ, walisa an kana bin o kɔrɔbɔli fɛ. Ni an bɛ jɔ kɔrɔbɔliw ɲɛkɔrɔ tuma o tuma, an ka sɔn ka an ɲɛsin ale ma. Ale ye an barika ye, an dogoyɔrɔ ani an dɛmɛba don an ka barika dɛsɛ waatiw la. Kɔrɔbɔli o kɔrɔbɔli bɛ se an ma, olu bɛɛ ye fɛɛrɛ de ye min b'a to an bɛ mɔ ni ta fan fɛ, ani cogoya de don o min bɛ di an ma ka taa ɲɛ ka an jigi da Ala ka nɛɛma kan. Jijali ye nin ye: ni a sɔrɔla ko bi e bɛ ka tɛmɛ cogoya gɛlɛn dɔ fɛ, i ka i miiri ka i hakili jigin a la ko i kelen tɛ. Ala ye fɛɛrɛ dɔ labɛn ka ban. I banba, i ka deli kɛ ni danaya ye, ani a bɛ fɛɛrɛ min bila i ɲɛ, i jija i ka o fɛɛrɛ minɛ, o ka kɛ i ka bɔda ye. Matigi ka i barika kuraya ani ka sesɔrɔli di i ma i ka kɔrɔbɔliw bɛɛ kan. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.